An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔna na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 10 octobre kalo bi o tile 22 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min bɛ n'o ye mawuludu kalo ye an b'aw ladɔnna k'a fɔ bi o tile 15 ye jate la san kalo 3 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ. K'aw ladɔnna k'a fɔ araba su ka dugujɛ alamisa la Sikaso mara dugu bɛ yen ko Bilenjo bingani wale tigilama dɔ ye binganiya ta ka ɲɛsin olu ka baarakɛla dɔw ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Mpɛwani mara la dugu bɛ yen ko Sɔbugu Dosolakaw kɔni ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin duguden dɔw ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi min ye jadi wale tigilamaw ka kumaɲɔgɔnya ni o conseil islamique maaw ye o kuma kɔni cayalen bɛ an ka jamana kɔnɔna o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Nunu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan ka lase aw ma denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ kumaw kɔni cayalen bɛ k'a yira k'a fɔ ko da la dumunifɛnw k'a bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don ko sɔ tɛ k'u da la kura wɛrɛ o bɛ ka cogo ni ka fara a kan Mali burufeerelaw olu y'a yira k'a fɔ ko tile filanin na k'u bɛna wulikajɔ kɔni kɛ ni ka dɔ fara buru sɔngɔ kan ko buru feere 50 k'u bɛna buru kɛ 60 ye u y'a yira k'a fɔ ko diɲɛ don o don ko dɔ de bɛ ka fara farini sɔngɔ kan burufeerelaw ni buru cakɛdaw u farala ɲɔgɔn kan ni ka sigikafɔ kɛ ka yira k'a fɔ ko ɲɛfoyi tɛ nin ko la ko fɔ dɔ ka se ka fara buru sɔngɔ kan yaasa olu ka baara bɛ se ka to a cogoya la cogo min na ko n'o tɛ k'a bɛna olu ka baara bila kɔni ko fɔ u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ wele bila jamana denw ma u ka se ka nin waleya in ka se k'a faamuya ko kabini kuma ni jan olu kɔni bɛ ka buru feere nin cogoya in na k'olu kɔni ta ye gɛlɛya den dan ye k'olu kɔni nana sigi ka lajɛ ni fɛɛrɛ kɔni ma kɛ ka buru se 60 ma ko buruko kɔni k'a bɛ ka tiɲɛ olu bolo dɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko hali buru bonya kan ka se min ma k'olu ye dɔbɔ buru bonya na yaasa u bɛ se ka u ka baara kɛ a kɛcogo la ko nka ko hali ni yɔrɔ la ko gɛlɛya b'a ko la ni waleya min n'a bɛ ka kɛ nin ye ala ka u bɛnɲɔgɔnya kelen kɛ dala dumuni a bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na an ka jamana kɔnɔna na ala k'o sabati n'an bɔra yen station baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya pɔnbisiw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna baarabila boloda kɛ k'o baarabila in nin bɛna kɛ tile 3 baarabila de octobre kalo tile 27 28 ka taa bila 29 na k'u bɛna baarabila kɔni boloda ni k'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya total pɔnbisiw orisi fo ka taa se Shell baarakɛlaw ma u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ta ye gɛlɛya den dan ye ko ni y'an ka jamana baara ta ka lajɛ tile journée ko a man ka tɛmɛ heure 8 bɔɲɔgɔnko kan ko nka ko diɲɛ don o don olu de bɛ soli ka bɔ u ka denbaya la ni ka taa baaradaw la baarakɛla bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ka taa olu sɔrɔ ka baara la ka tila ka taa don ni ka daga sunɔgɔ k'olu to u ka baara la k'o t'a la gɛlɛya ye dɛ ko nka ko olu ka baara ko a taabolo man ɲi n'o y'a condition ye ko gɛlɛya den dan don u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye ɲinifɛn caman ɲini u ka ɲɛmaaw fɛ k'u ma se k'a sabati k'u bɛna tile 3 baarabila boloda ni ka o kɛ ni waleya min n'a kelen filɛ nin ye an bɛ dugawu de kɛ ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra ye Sikaso mara dugu bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Bilenjo araba su ka dugujɛ alamisa la bingani wale tigilama dɔw kɔni taara bɛn olu kan cɛ marifatigi dɔw a kɔni kɛra gɛlɛya caman de ye a yirala k'a fɔ cakɛda dɔ kɔni bɛ yen nɔ o cakɛda in olu tun bɛ baara la pɔn dɔ la ni maa jugu ninnu kɔni wulila ni ka taa gɛlɛya lase olu ma ni k'u bolofɛn caman ni k'olu jeni kunnafoni y'a yira ko maa 4 kɔni k'o taara ni maa ninnu bolo yaasa ka pereretigɛ d'a ma an ɲininkali kɛ Bilenjo maire la Adama Jalo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Adama Jalo ne ye Bilenjo maire ka dankan fɔlɔ ye. An ye kunnafoni sɔrɔ ko Sikaso mara dugu bɛ yen ko Bilenjo ko bingani wale tigilamaw ye binganiya dɔ ta ka ɲɛsin yen ma a ko kɛra cogo di. Bingani wale mɔgɔw u nana ka na entreprise dɔ b'an fɛ yan min bɛna an ka pɔn jɔ an ka dugu dɔ bɛ yen ko Njɔbugu b'o pɔn jɔ donc olu ka minɛnw u nana ka na olu jeni fɛn fɛn bɛ pɔn la n'a bɛ se ka jeni kɔni y'o bɛɛ jeni u ka mobili minnu bɛ gare Bilenjo yɛrɛ dugu kɔnɔ CSCOM bɛɛ la u fana nana ka n'olu jeni citerne 2 n ye ɲininkali kɛ u ko ko pick-up kelen taara u bolo donc pick-up ni chauffeur fana taara ka fara citerne chauffeur kelen kan n'o ka parantikɛ ani chantier yɛrɛ gardien o mɔgɔ 4 kɔni taara u bolo mais fɛn fɛn kɔni bɛ se ka jeni ni tasuma bɛ se k'o minɛ o kɔni y'o bɛɛ jeni mais population civile kɔni u ma maga population civile la. Maa suguya jumɛn de tun don? Bon a maa suguyaw dɔnnen tɛ parce que gardien kelen de bɛ yen min bɛ Njɔbugu pɔn la o ma maga ale la
ko k'ale k'i sigi yɔrɔ kelen k'u tɛna s'ale ma ale kɔni ko jama gurupu de tun don ale yɛrɛ ta fɔla k'a bɛna maa 30 bɔ ale kɔni m'u tɛmɛ mais jama min kɔni a bɛ maa 30 bɔ bɛɛ tun bɛ moto la machine min ma to a la u ma dankari ta ka se maa min ma kɔni entreprise kɔni ka minɛnw y'o tiɲɛ wa baarakɛla min fana b'u bolo bulon population mɔgɔ t'a la bɛɛ ye entreprise baarakɛlaw de an ma kibaruya sɔrɔ o kan kibaruya foyi t'an bolo o kan aw yɛrɛ ka kɔlɔsi la ka nin wulikajɔ ta ka na ɲɛsin entreprise ma aw b'a miiri ka kɛ mun de mɔgɔ ninnu bɛ anw ka mara la a mɛnna ko ye o fanga bɛna te Mali kɔnɔ min t'a kalama ko ninnu m'anw ka mara la yan u dagalen bɛ yɔrɔ min na a dɔnnen don a fɔra faamaw ye o bɛɛ lajɛlen b'a kalama donc sera t'anw ye an kɔni b'a fɔ min fɔ an ka population na dɔrɔn k'u ja sigi bɛɛ lajɛlen ka si kɛcogo la bɛɛ ka si da la se min bɛ anw ye o de y'o ye sinon a tɛ ko mɔgɔ t'a kalama kunnafoni kan ka yɛlɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a sɔrɔ bi ma se b'a bɛɛ kalama i y'a yira k'a fɔ k'u dagalen bɛ yɔrɔ min na k'o yɔrɔ dɔnnen don u dagalen bɛ fan jumɛn de depuis samiya ma don mɔgɔ ninnu ko fɔra an ɲɛna Mɛnifala kɔfɛ kungo dɔ bɛ yen ko Gɔna kungo depuis samiya ma don mɔgɔ ninnu ko fɔra yen yɔrɔ dɔnnen don mɔgɔ ninnu fana bɛ a position bɛɛ lajɛlen dɔn nka a bɛɛ bɛ faamaw bolo mais min yɛrɛ y'a dabaliban yɔrɔ ye min f'i ɲɛna ka taa waleya in na fɔ sisan an bɛ ka fanga bonda bɛɛ bɔ a kalama mais o faama kelen tɛ yen min yɛrɛ nana jɔ terrain yɛrɛ kan an bɛ don min na komi nin waati in na an ma maa si ye an ɲɛ la fɔlɔ o tuma faama ma sɔrɔ ka dugu la wa Ɲarameri tɛ ɲɛna wa Kancɛba tɛ Sikaso wa Ɲarameri tɛ Kiɲa wa olu bɛɛ tɛ yan environnement ye wa Ɲarameri ni Bilenje tɛ sa 22 km an bɛ min fɔ jama ɲɛna u ka wuli k'u cɛsiri parce que a bɛ i n'a fɔ sisan population yɛrɛ de bilalen ma a yɛrɛ bolo ala k'an kisi kira k'an tanga faama ma se yan mɔgɔ ka ciden ma se yan yala o ni maa ninnu nana k'a fɔ k'u b'a fɛ ka taa ni maaw ka maaw jo la o est ce que jatigɛ bolo ma ou bien fɛn wɛrɛ bolo ma olu tɛ se ka fara u kan wa donc n'i y'a ye ko lakanabaga t'i la est ce que o t'i mɔgɔ don ko dɔ da fɛ i man ka don min da fɛ fɛn kɔni min bɛ faamaw ɲɛna dɔrɔn u k'u janto jamanadenw na nin ko in fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ a ko la cogo min na an ka wuli k'aw fɛɛrɛ tigɛ a la ni tun bɛ tali kɛ Bilenjo maire danga na Adama Jalo a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ ni ka fɛɛrɛ tigɛ ni waleya in na ni maa jugu u kɔni bɛ munumunu na jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ kuma ni kuma i bɛ bali ka ye u bɛ taa poyi fan dɔ fɛ i ma sigi ni fan min ye u bɛ taa poyi fan dɔ fɛ wulikajɔ ka kɛ yaasa ka se ka fu siri ni waleya in dan na ala k'an ka jamana kolo suma n'an bɔra yen Npɛwani mara la dugu dɔ bɛ yen ko Sɔbugu olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko donso ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma dugutigi yɛrɛ u ye gɛlɛya dɔ ta ka ɲɛsin dugutigi ma araba su ka dugu jɛ alamisa la a ko kɔni kun kɛra gɛlɛyaba de ye nka kunun o kunnafoni y'a yira ko Mali finitigilakaw taara ni ka se ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye donso minnu ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma a yirala ko Mali finitigilakaw ye caman minɛ o donsolaka ninnu na yaasa ka priorité d'a ma yen duguden dɔ b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn ne bɛ Bamako précisément Sɔbugu an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko gɛlɛya dɔ y'aw sɔrɔ a ka dugu la yen nɔ a gɛlɛya a y'aw sɔrɔ cogo di gɛlɛya min y'anw sɔrɔ Sɔbugu a tɛ se ka lakale parce que Sɔbugu jɔn ta kelenma ko jenna an ye jenna araba don ka dugu jɛ alamisa la seli fana wagati donso taara an fɛ u bɛ mɔgɔ tan bɔ o ye ne yɛrɛ tun bɛ bala ka bɔ magasin ba da la kelen lajɔ n ye jɔ après mobilitigi de nana n ye jɔ k'olu y'u dɛn ka don k'u ma wari di k'u ka mobili ka wari di k'u ko ne malo de ta ne taara nɔfɛ n'i ko cogo d'a ma kuma n'i ko cogo d'a ma kuma donc ne continue ka taa ne taara min na taa n ka malo ye ne donso naani fɛnɛ jɔlen na digi kun na ko dɔ ko ne ka bɔ ko n kana kuma mɔgɔ fɛ ko ni don min na o y'a sɔrɔ mɔgɔ damadɔ y'a dirige ka taga dugutigi fɛ yen dugutigi bɛna bɔ ɲɛgɛn na u ye marifa ci dugutigi sen kɔrɔ ko olu de b'a la ka jadisiw entretenu ko olu de jadisiw bɛnna a kan sisan pour que u ka se ka u ka foro kɛ ko dɔ k'u bɛ bɛɛ faga ko dugutigi ka miliyɔn 10 ɲini k'a di u ma ni miliyɔn 10 ma di u ma u bɛ dugu cɛ bɛɛ faga fulakɛ dɔ bɛ yen ko Joro ye Joro minɛ ka taga yanni k'a minɛ u y'a bugɔ k'a fan bɛɛ kɛ joli ye ka taga ni Joro ye pour que somɔgɔw ka miliyɔn 1 sɔrɔ ka se k'o labila an bɛ jamana min kɔnɔ Sɔbugu min filɛ Sɔbugu cɛ ka dɔgɔ min ma donso kariti ta tellement donso kanu b'u la mais n'a fɔra donso dama de bɛ bɔ ɲɔgɔn cɛ la ka taa di mɔgɔw ka wari b'u kunna k'olu ye donso ye est ce que a bɛ laban kunun maintenant sɔrɔdasiw nana donc sɔrɔdasiw nalen ka taara dugutigi fɛ yen nɔ olu kɔni y'a yira n na an ka hakili sigi donso kɔni tɛna s'a ma tuguni k'an tɔɔrɔ olu seginna ka t'u ka donso ɲɛmɔgɔ fɛ o y'a yir'u la mais minnu filɛ donso tɛ mɔgɔ damadɔ de bɔlen don ka bɔ a la u bɛ taa ka taga di mɔgɔw kan ni sama bɛ se k'u minɛ u b'a la ka donso tɔgɔ tiɲɛ o ye anw hakili sigi anw yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔ a la olu ye chargeur ye o kɛlen bɛ ka marifa ta ka taa di mɔgɔw kan dɔrɔn ka fɛn minɛ aw nisɔndiyara n'an ka sɔrɔdasiw ye o y'a yira an ye maliden an tɛ donso ko contre la an tɛ donso ko contre la anw tɛ fosi nɔfɛ an ka dayirimɛ ɲini ka sɔrɔ nin waleya kɛlen k'aw sɔrɔ donso minnu b'a ka sigida la olu ye mun de fɔ nin waleya in kan donso minnu b'an ka sigida la olu y'a yira n na k'a fɔ olu sen tɛ nɛgɛ u sen t'a la sini mɔgɔ minnu filɛ yen nɔ u tɛ ɲɔgɔn kalama o taara ka t'u ka fɛnw sigi u yɛrɛ ye dɔ b'u cɛ la ko wurizo a tun bɛ chargeli de kɛ ani Sɔbugu ka den dɔ b'a la ko Sumɛla o fɛnɛ b'a la donso tɛ u y'a kɛ wari ɲini sira ye donso ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'a yira an na k'a fɔ donso tɛ u y'o fɔ sɔrɔdasiw yɛrɛ ɲɛna sɔrɔdasiw kɔni ye mɔgɔw minɛ donso kuntigi yɛrɛ y'a yira k'a fɔ u ye mɔgɔ dɔw minɛ ka taga nin waleya min n'a kɛlen filɛ nin ye a gɛlɛya ye aw yɛrɛ sɔrɔ aw yɛrɛ ka ye la ninnu tɛ donso ye wa yalima donso de don donso tɛ de donso tɛ sini
parce que mun na donso tɛ an bɛ dɔw d'u la kɔrɔ ne yɛrɛ bɛ dɔw d'u la kɔrɔlen walahi y'a ye an sera ka sɛnɛ kɛ bi dɔgɔnin mara la donso don mais donso minnu bɛ donso hɔrɔn de y'a to an sera ka sɛnɛ kɛ n'u kɔni bɛ se u k'a se ka mɔgɔ kolon bɔ u cɛ la sinon u bɛɛ tɔgɔ tiɲɛna dɛ u tɔgɔ tiɲɛna bi u tɔgɔ tiɲɛna sini donso tɛ u kɛlen bɛ k'u sen la wuli k'u nege bɔ bɛɛ la hali mɔgɔ tɛ fɛ k'u ye ni sugu dɔw sera ninnu de bɛ t'u jɔ mɔgɔw ɲɛ u bɛ mɔgɔw ka marchandises jigi u bɛ mɔgɔw ka carburant jigi vraiment n'u m'a lajɛ u wuli ka donso tɔgɔ tiɲɛ mɔgɔ jugu bɛ tɔgɔ tiɲɛ dɛ k'a fɔ an dalen t'u la an dalen b'u la i y'a an bɛ sunɔgɔ bi wagati dɔ la olu de don parce que ni armée kun tɛ olu de kun jɔlen don a ko kɔrɔ olu de y'an kɔlɔsi ka fɛn bɛɛ kɛ an y'an ka malo sɛnɛ ka fɛn bɛɛ kɛ an bɛ mun fɔ an ka jamana ɲɛma hali bi u bɛ baara mun na u k'u jilaja Mali tiɲɛna ka se hakɛ mun na bi Ala dɔrɔn de b'a dɔn hali bi u k'u cɛsiri sinon ko in a ma nɔgɔn an kɔni an ka dɛmɛ b'u fɛ an ka dugawu b'u ye n b'aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn aw bɛ information mun di c'est très très sûr an bɛ terrain ka kalo t'a la tiɲɛ yɛrɛ don an b'aw fɔ an b'aw waleɲuman dɔn vraiment Ala ka kɔ yɛrɛ sago ye aw kulubali ni tun bɛ tali kɛ sɔbugu ka dɔ ka seereya la a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'an ka jamana kulusuma n'an bɔra ye ŋunuŋunu kɔni cayalen bɛ an ka jamana kɔnɔna na bi kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko au conseil islamique maaw k'olu ka sigikafɔ kɛ ni jadiwale tigilamaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Amadu Kufa ka taa se Yadi Agali ma a ŋunuŋunu kɔni bɛ dugu kɔnɔ Mofa Haidara n'o ye au conseil islamique tɔnden dɔ ye ale bɛ ɲɛfɔli dɔ kɛ a ko kan an ka lamɛn négociation ni jaabi su ye mun de maliyɛnw ye dialogue national de fɛnɛ kun y'a ɲini donc a ko donc olu b'a fɛ u bɛ baara kɛ a y'a fɔ u ye fan hali Asimu u ni famo kumana yɔrɔ ko k'u b'a fɛ u bɛ négocier ni jaabi su u ma dogo maa si la mais mun bɛ ko yɛrɛ sisan n'o y'an kuma yɔrɔ ye mun y'a fɛ au conseil choisira parce que olu y'a ye maa mun ye marifa ta mais Amadu Kufa n'o Yadi Agali ye u ye marifa ta bɛɛ b'a dɔn u ye marifa ta diinɛ de tɔgɔ la min ye silamɛya diinɛ tɔgɔ ye c'est-à-dire revendication min b'u bolo a base yɛrɛ diinɛ ko de ye o sɔsɔlilen tɛ maa fɛ u ye marifa ta diinɛ min tɔgɔ la silamɛya diinɛ fɛnɛ de don jamana kun fɛnɛ kɔnɔ a fɔra ko an ka baara kɛ ko sariyaw ka labato c'est-à-dire baara bɛ kɛ cogo min na k'u ka bila minɛnw kɔnɔ o conseil islamique de kun fɛnɛ kɛ jamana kɛmɛ ka min reconi tɔɔrɔ reconilen don dɛ mais min ye interlocuteur officiel yɛrɛ ye ça c'est le haut conseil islamique ka kuma communauté musulman ani fanga cɛ ani ni silamɛw fana ni ko b'u bolo ka se fanga u bɛ tɛmɛ o conseil fɛ ka se fanga ma donc o conseil ka prérogative légale de ye nin parce que maa minnu ye revendication kɛ diinɛ revendication de b'a diinɛ maaw de ye u yɛrɛ y'u dɛmɛ ka t'o de ma parce que mais olu nana faamu k'u bɛ marifa de ta ko fo ka diinɛ de wajibiya donc jamana y'a ye maa min kan ka ko interlocuteur ye jamana yɛrɛ bɛ yen u ni maa min kun bɛ se ka baara o conseil ni jamana kun ye baara ɲɔgɔn ye ka kɔrɔ parce que jamana aw kana ɲinɛ jamana de conseil tɔn ka initier k'a kiri a bɔra jamana faamaw de la mais a ka autonomisation b'a bolo c'est-à-dire a b'a yɛrɛ sagoya la a ka baara kɛcogo la quoi mais ni jamana bɛ adressé silamɛw la a bɛ tɛmɛ o conseil de fɛ o prérogative bɛ o conseil bolo jamana y'a o conseil bila k'a minɛ de kɔnɔ dɔrɔn fɛn kura tɛ quoi fɔlɔ tɔnw bɛ sigi walima structure bɛ sigi maa min n'a baara ka kan o bɛ to yen ka taa kalifa maa wɛrɛ la n'i y'o kɛ baara bɛ bɔ nin ye conseil ka baara de ye ani min yɛrɛ ka kan ɲɔgɔn ta daminɛ la mun y'a to conseil sera ka sira sɔrɔ parce que acteurs yɛrɛ an ɲɛsin olu de ma o de y'a to o conseil sera ka fɔ n'o tɛ négociation caman kɛra depuis 2012 négociation bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ mais bɛɛ b'a dɔn n'i y'a ɲɔgɔn ta a sera k'a abouti c'était la première fois ka accord de CCDF sɔrɔ c'est vrai bi a donna gɛlɛya kɔnɔ mais 4 mois et demi bɛɛ y'a dɔn marifa ma ci mugu ma ci bɔn ma don mini ma don mɔgɔ circule la liberté totale la fan bɛɛ lajɛlen fɛ problème ma y'a la donc an divisera ni les vrais acteurs an ko ni maa minnu kumana o don olu kun b'u yɛrɛ ye min na depuis négociation u y'a fɔ olu ka ɲɛmaa Amadu Kufa fana ka ɲɛmaa ye Yadi Agali ye donc olu ka fɛ chaîne kelen de don olu b'u yɛrɛ ye ninnu de olu ka ɲɛmaaw ye bon a ko fana ka négocier jadisme ye maliyɛnw ye bɛɛ b'a dɔn hali ni dɔwɛrɛ bɛ yen sa mais a la fangama ni maa fila in de don k'a daminɛ Kidal ka taa Tumutu ka taa Gawo ka taa Mopti ka na Seku ka taa Kulukoro ka taa Kucala région bi ka na Sikaso parti dɔw jadisi fɛn fɛn bɛ circuler nin yɔrɔ in na u bɛɛ ka ɲɛmaa ye nin maa fila de ye u b'u yɛrɛ ye nin maa fila in de la n'i y'a ye conseil choisi la parce que a ka baara de don k'a fɔ pour le moment ne de bɛna baara in mara an ma so yɔrɔ ma fɔlɔ ni tun bɛ tali kɛ au conseil islamique tɔnden dɔ la Mofa Haidara o kɔfɛ malidenw dɔw y'u hakilina di nin waleya in kan an ka maliden dɔw lamɛn sigikafɔ ma diɲɛ ko fɛn fɛn ban kɛlɛ to o ban quoi mugu ni marifa o tɛ se k'o ban cogoya si la awɔ sigikafɔ kɔni n'a banna o kan o ye baarabara de ye an kana ɲinɛ k'a fɔ minnu bɛ Yaga Ali nɔfɛ ani Amadu Kufa nɔfɛ malidenw de don donc an ka sigi ka kuma o de ka ɲi kosɛbɛ mais n'an ma ɲɔgɔn faamuya toujours kɛlɛ bɛ to an ni ɲɔgɔn cɛ marifa tɛ nin ban sigikafɔ de bɛ nin ban fɔ an bɛɛ de ka jɛ o de y'an ka laɲini ye hali n'a sɔrɔ faso juguw de don fasodenw de don donc k'u yɔrɔ ɲini ka kuma fɛ
ne bolo o kan ka kɛ min jɔrɔ fana bɛ na ka sigi ka fɔ in kɔnɔna na o ye ka Mali kɛ pays islamique ye donc u k'u gɛlɛya o yɔrɔ fana na quoi parce que Mali kɔnɔna na bɛɛ b'i ta kɛ tontigi b'a ta kɛ ayiwa politiki b'a ta kɛ silamɛ b'a ta kɛ chrétien b'a ta kɛ aw kuma ka ninnu bunte de yali agali kan ka ni fagali de Umaru Kufa kan ka faga de on doit même pas négocier avec ces gens là an ka tiɲɛ fɔ o kɔnɔ an bɛ k'an sigi ka Maliko kɛlɛ min kɛ o bɛɛ kɛra fu de ye quoi o bɛɛ kɛra fu de ya minnu sara dun donso minnu bɛ k'u yɛrɛ faga diɲɛ don o don aw bɛna négocier ni ninnu ye quoi c'est ça aw dɛsɛra cɛ min fɔra aw kana jɔ an kana malo IBK ye dɛ an kana malo IBK ye dɛ wallahi mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ faga don o don n'i bɛ négociation kɛ i bɛ ennemi de terrasser k'a kan kari fɔlɔ ka sɔrɔ ka négocier n'a ye o b'a sɔrɔ a sɛgɛnna aw ko k'a bɛ taa Russiw nɔfɛ Russiw bɛ min Wagner bɛ min o ma fɔ yan jaja Faransi tagakun ye de pour négocier avec les terroristes aw bɛna Mali kɛ Afghanistan de yan ko ɲuman de dɔn labɛnna ko juguman de dɔn ni bɛn min tɛ se ka sabati an kana kɛ u ka wuli ka jɔ kun ye kun dɔ de ye donc o fana bɛ fɛn dɔ de ɲini jamana kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'an bɛɛ bɛ jamana kɔnɔ k'an ma ɲɔgɔn faamu walima k'an ye ɲɔgɔn faamu k'an ka yetaw ma kɛ kelen ye k'an ka bɔ siraw ma kɛ kelen ye n'an ye sigi ka fɔ kɛ a b'a vraiment an permettre an bɛ ɲɔgɔn ye a b'an permettre an bɛ taa sira kelen fɛ n'an sigira ka kuma fɛn dɔ bɛ bɔ a la ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la négociation ko kun kan ni waleya min n'a ŋunuŋunu bɛ sen an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnla fo ka taa se jamana wɛrɛw ma sura Mali jamana ɲɛmaaw olu bɔra ni ka kunnafoni kɛ jabaraniso la ni ka communiqué kɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni ŋunuŋunu min kɔni bɛ sen na k'a yira k'a fɔ ko au conseil islamique ma ko jamana ɲɛmaaw ko k'olu ka sigi ka fɔ kɛ ni Yadi Agali ni Amadu Kufa ye k'olu m'o fɔ bi olu m'o fɔ sini k'olu ni maa si kelen ma bɛn o kuma kan a kuma kɔni bɛ ka dugu bɛɛ lajɛlen minɛ ni waleya min n'a kelen filɛ ni maa caman kɔni y'a yira k'a ko nin ye dabali banko de ko kuma bɛɛ ŋunuŋunu dɔw de bɛ se ka jamana minɛ fo ka taa se jamana fan wɛrɛw ma jamanadenw b'u sɔnni sigi kuma kan jamana ɲɛmaaw bɔ ka na yira k'a fɔ k'olu ma a fɔ ko yanni u kana sigi a ko ka wara ka nin waati bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'u kun kan ka kɔn ka bɔ ni ka se ka dantigɛli kɛ jamanadenw ye ni ka jamanadenw bɔ fili la Wagner ko kuma k'o kɛra nin cogo la o kɔfɛ an ye jamana ɲɛmaa dɔw bɔla ka yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔn kɔni b'u ni Irisulakaw cɛ ko nka ko min ye Wagner ko kuma ye k'o tɛ olu ni maa si kelen cɛ ni waleya min n'a bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na Ala ka hakilina ɲuman d'an ma Ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye Mopti marabolo la dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Sofara olu mɔgɔw kɔni y'a yira ko gɛlɛyaba b'u dala bi dɛ a kuma kɔni cayalen bɛ Sofara muso dɔw kɔni y'a hakilina di nin waleya in kan an ka musolaka lamɛn aw bɛ baga an ka mɔgɔw ma kelen kelen aw b'u faga ni sɔrɔsiw ye min minɛ n'u b'a fɔ ko bagangɛnna de dɛ u b'a fɔ ko garibuden don dɛ an ka sɔrɔsiw wallahi Ablaye Kulubali an b'u fo bi an b'u fo sini n'a mɛn kunnafoni na ko dɔw ko Sofara sɔrɔsiw bɛ ka dantɛmɛ wale kɛ nkalon don a kɛra karata jan tɛmɛnen de u y'u minɛ sugu la kelen kelen fila fila Ablaye Kulubali n'i y'u ye o tu dogo yɛrɛ u bɛ na ɲan san an fɛ yan u ka kurusininw pannen don bonbonsiw b'u la u bɛ mɔgɔw ka misiw n'u ka sagaw minnu minɛ ba kɔfɛ nin u bɛ na n'u ye ka n'a feere yan o tuma ni sɔrɔsiw ko k'u b'o ɲɛdɔn na bɔ an na alhamdulillah a kalaman bi yɔrɔ min an bɛ dugawu k'u ye Ala k'u bɔ u yɛrɛ damaw bɛ ɲɔgɔn faga ka sɔrɔ k'a da ko donsow y'a kɛ an kɔni donsow ka tɔɔrɔya si ma s'a ma aw ɲɛ b'aw ka den tiɲɛnenw na kabini 22 fo sisan n'a fɔra ko kamalen kɔrɔ san 30 san 40 olu bɛ mɔgɔw dara yan hali bi nisɔnmɔgɔ b'u fɛ a bɛ kɛ yan n'u ye sɔrɔdasiw ye u bɛ boli n yɛrɛ musokɔrɔba Ablaye Kulubali mɔden bɛ taa n'a ye furakɛli yɔrɔ la musokɔrɔba dɔ de bɛ yen a bɛ denmisɛnninw san a jara ba bolo de ba y'a ta ka ne dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ ka jan 23 n bɔra n bɛ taa ni mɔden ye a b'a kɔrɔmuso de kɔ la dɛ bisa birilen don ne kun na an bɛ ka taa masa min ye Ala ye ne min b'i ɲɛfɛ u y'a fɔ fulakan na de k'u k'u jɔ dɛ i ka hakɛ to k'u ka ni musokɔrɔba in bɔ bara ma fulakan na dara mɛ mɔɔ ma dɔ kɛ dɛbɛ mɔɔ dɔ ɔde n ko mi de foti ina ma n ko n ka kɔrɔ n'u ba ye u jɔrɔ u b'a fɛ ka n bugo mɛ kelen de sɔrɔ n'u cɛla min kuma na sɛlɛ dɛbɛ mɔɔ dɔ y'a ila walima kɔ fa kan to u ka fara musokɔrɔba la ka taa ka sira bi o bɛna ko diina u bɛna don min Sofara misiri 5 de bɛ Sofara a misiri juma misiriba kelen de b'a la bɛɛ bɛ taa seli juma misiriba in na aw bɛna diinɛ jumɛn de ɲɛfɔ an ye yan k'an ka dugu ka burumusi don an ka alimamiw n'an ka mɛriw ko fɔ n'u taama na olu su ka n'o tɛ u t'a don a b'a fɔ ko mɔgɔw ka burumusi don Haidara ka kuma npogotigi fara musokɔrɔba kan bɛɛ ye burumusi hijabu in kɔni biri o hijabu min bɛ yen n'i y'a biri a bɛ yeeli kɛ u b'a fɔ k'u t'o fɛ parce que u b'a fɔ taafe de kana siri a jukɔrɔ olu yɛrɛ y'u ta bɔ sisan i ka hakɛ to k'u ka baya juru kelen siri a jukɔrɔ taafe t'a kɔrɔ n'i taara dɔgɔ ɲini kungo la n'u y'i sɔrɔ i ka hakɛ to u bɛ tɛmɛ n'i ye kɛ burumusi in donni a kun bɛɛ de ye nin o ye diinɛ ya an tɛ yafu ma wallahi n bɛ wele da i ka arajo la Mali muso bɛɛ juma kelen an ka bɔ ka Yadi Agali ni Amadu Kufa k'u danga fo bɔnɛ k'u ta wallahi kɛlɛ u b'a bila hali Ala kama tɛ mais Mali muso u tɛ se dɔ wɛrɛ la ka taa tigɛrɛ fɔ ko Bamako dɛ an bɛ nin soutenir u ɲinɛna anw kɔ burusi kɔnɔ yan ni maa min ye cɛ ye i k'i ɲun ka bɔ Bamako kana k'i bɛna fɔ anw ye ko élection an bɛ min f'i ye k'i ka sa i tɛ ɲinɛ a kɔ
an bi tɔɔrɔ ni lajabara ya kɔngɔ ni minɔgɔ de bi anw na yan an balimaw bɛ kan ka faga anw b'o miiri dɛ aw b'aw jɔ de ko fanga ɲini ala kana fanga nɔgɔyaw ye an denw banna an cɛw banna aw b'aw jɔ ko fanga ɲini jɔ ka fara transition kan dɛ élection ka kɛ tan dɛ wallahi ala kana nɔgɔya u ye yen mais anw bɛ barika da Hasimi ye suman d'a ma wallahi Ablaye Kulubali a tilala bɛɛ y'i ta sɔrɔ cogo la Hasimi ka mɔgɔw jɔlen don an ye a tɔ murumuru ninnu b'a bila ni dɛ a donna ta wallahi an tɛ yafa u si ma k'a to anw bɛ tɔɔrɔ ni lajaba la burusi kɔnɔ yan k'a minɛ sofara fo jɛnɛ fo Marebugu ani Marebugu cɛ ye kilomètre 17 de fɛn o fɛn min Marebugu sɔrɔ an ɲɛ b'a la an tulo b'a la aw b'o bɛɛ to an ka tɔɔrɔ ni lajabara o tuma Mali dan ye Bamakɔ kelen de ye wa burusi kɔnɔna de bɛ sɛnɛ kɛ ka olu balo koyi burusi kɔnɔna de b'u voté u ye k'u ta koyi aw bɛ ɲina anw kɔ aw bɛ sɔrɔ ka pan ka don anw da la ko élection tarata tɛmɛnen dɔrɔn bandiw ye sira da an ka mɔgɔw ɲɛ fanga sɔrɔ sira fara la an kɔrɔ yan ani fanga sɔrɔ sira fara ye kilomètre 32 de miliyɔn joli de bɔr'u kun insécurité filɛ jamana fan bɛɛ o ɲɔnakaw bɛ tɔɔrɔ ni lajabara o bayanakaw bɛ tɔɔrɔ ni lajabara o i y'a dɔn Moti bakɔfɛla kɔnɔ o tɛ fɔ yɛrɛ aw ma miiri o si la o k'aw bɛ n'aw jɔ de ko élection dɛ hali n'an y'an kun bɔ Mali fɛn o fɛn min nɔfɛ ko e ye burusi kɔnɔmɔgɔ de ta ka bɔ yen u b'u da Bamakɔ ye dɔ bɛ burusi in kɔnɔ walahi a bɛ se ka fɛn min fɔ Mali la Bamakɔkaw bɛ yen u tɛ se ka fɔ a la koyi mais abadaw tɛ se an ma yan n'i selen yan dɔrɔn nin parti nana a bɛ se ka aw dɛmɛ nin na u ka tɔn'u ka dɛmɛ ye Ablaye Kulubali e ni ce i ni baraji i ni fasoden ɲumanya i sarabaa ye ala de koyi ɲɔnɔn tɛ se k'i sara Moti tɛ se k'i sara Mali yɛrɛ tɛ se ka e sara mais Alahu subahana wa taala ale de bɛ se ka e sara n y'a ɲini ala fɛ ala ka fɛn bɔ i la min ka fisa n'i ye i k'an ka foli lase Sidiki Kulubali ma. Ni tun bɛ tali kɛ musolaka dɔ la Sofara dugu kɔnɔ a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana kolo suma n'an bɔra yen Wagadugukaw fɛ yen nɔ maliden dɔ kɔni ye ja dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ja in dilan ka bɛn ni kɔrɔnfɛla gɛlɛya ye gɛlɛya min bɛ k'an balimaw sɔrɔ kɔrɔnfɛla la a y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ tun ye gɛlɛya sɔrɔ ka sababuya kɛ ko ale ye fila ye n'ale bɔra yɔrɔ yɔrɔ k'a bɛ kuma ko a bɛ yira k'a fɔ ko olu minnu ye fila ye k'olu de bɛ ka jamana gɛlɛya ko de y'a to ko ale ye ni ja in dilan yaasa k'a perewatigɛ d'a ma a tɔgɔ ye Ayuba So an k'a lamɛn. Kuma bɛɛ an b'a ye kunnafoni minnu bɛ di Mali kan a bɛ fɔ ko fulaw de ye jadisiw ye fulaw ye nin kɛ fulaw ye nin kɛ hali ne ni n teriw n'an tun bɛ kuma ni n ye n da don Mali jadisuko la dɔrɔn u b'a fɔ ko ne ka bɔ yen ko ne ni u bɛɛ ye kelen ye ko ne yɛrɛ ye jadisi de k'a sɔrɔ ne tɛ jadisi ye ne somɔgɔw tɛ jadisi ye ne yɛrɛ balimaw furulen don an yɛrɛ fɛ yen muso minnu furulen don dɔgɔnɔw mɔ de ka ca ne ko o tɛ se ka kɛ nin problème tɛ se ka an ka jamana mɔgɔw bila ɲɔgɔn na o la ne seginna ka na Mali la ka a ɲini ka ja dɔ bɔ yaasa k'a dɔn problème yɛrɛ ye jumɛn ye mɔgɔ caman fana tun b'a fɔ mercenaires de bɔra dugu wɛrɛ la ka na an ka mɔgɔw faga Mali jamanadenw yɛrɛ tɛ sɔn nin ma ne ko o tɛ tiɲɛ ye sabula an bɛ ja minnu ye a bɛɛ la n'u ma bamanankan fɔ u bɛ filakan fɔ an ka mɔgɔw yɛrɛ de don mɔgɔw dɔw de y'u kun kari ɲɔgɔn na ɲɛmɔgɔw de y'u kun kari ɲɔgɔn na yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn faga film yɛrɛ la yɔrɔ dɔ bɛ fɔ ça c'est très important gouvernement yɛrɛ tun tɛ fɛ kɛlɛ in ka ban parce que élection tun bɛ yen i bɛ k'a ka deuxième mandat élection tun bɛ yen nɔ ni mɔgɔw karila ɲɔgɔn na élection bɛ se ka ɲagami fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ o b'a la gouvernement min jɔ i jɔyɔrɔ la an y'a ye fana gouvernement ye maa dɔw dɛmɛ ka dɔgɔnɔw dɔw dɛmɛ ka filaw kɛlɛ k'a sɔrɔ filaw bɛɛ tɛ jadisi ye donc ne bɛ fɛ film min mɔgɔw k'a lajɛ yaasa u bɛ se k'a faamu k'a fɔ nin problème jamana ka kun kɔrɔtan tɛ a la min ye u bila ɲɔgɔn na n'i y'a jateminɛ maa dɔw de bɛ yen nɔ minnu tun tɛ baara la nka communauté ninnu ɲɛmɔgɔw don olu de ye maaw kun kari ɲɔgɔn na n'u ko a ye taa filaw aw ta bin filaw kan n'u binna filaw kan fɛn minnu bɛ sɔrɔ ɲɛmɔgɔ ninnu de b'u ta n'u ko fana a ye taa bin dɔgɔnɔw kan fila ɲɛmɔgɔ ninnu de b'o fɛnw fana ta o kɔfɛ u bɛɛ sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ ko gouvernement minnu wele k'a fɔ a ye na an ka sigikafɔ kɛ n'o kɛra ɲɛmɔgɔw de bɛ wele olu ɲɛmɔgɔ minnu tun tɛ baara jɔlen na sisan an b'a ye olu de bɛ bureaubaw kɔnɔ katikatiw b'u bolo u bɛ si hôtel ɲɛnamaw na gouvernement de b'o bɛɛ sara wa sisan gouvernement bɛ k'a fɔ ko olu de ka kɛlɛ in ban olu tɛ se ka kɛlɛ in ban sabula olu dayirimɛ de sirilen bɛ kɛlɛ in na fo gouvernement fana ka o dɔn yaasa fura bɛ se ka sɔrɔ a la o kɔfɛ an ka sɔrɔdasiw fana bi an b'a ye sɔrɔdasiw b'a fɔ ko mɔgɔw ka olu dɛmɛ yaasa ka jihadisi kɛlɛ sɔrɔdasiw fana binna mɔgɔw kan ka caya fo sɔrɔdasiw fana ka jɛn ni o ye u ka yafa deli kɛ mɔgɔw fɛ yaasa mɔgɔw bɛ se k'u dɛmɛ sabula n'i y'a jateminɛ jamanadenw dɔw yɛrɛ bɛ sɔrɔdasiw jate i n'a fɔ o juguw de sabula u ma ɲuman kɛ u la donc fo gouvernement ka jɔ o fana kɔrɔ yaasa jamanadenw bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ nin ko in kɛlɛ wa n'i y'a jateminɛ fana jihadisiw wo donsow wo sɔrɔdasiw an bɛɛ bɛ fɛ bɛn de ka na gouvernement ka fɛɛrɛ kɛ u ye o idée ta bi o hakilina ta sisan nɔ o ɲɛna mɔgɔw ka sigi ka fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ in ka ban an k'an yɛrɛ sɔrɔ sabula jamana yɛrɛ tɛ se ka yiriwa ni kɛlɛ bɛ yen nɔ sabula ni kɛlɛ bɛ yen priorité o bɛ kɛ kɛlɛ banni de ye an y'a ye i bɛ k'a y'a ka mandat bɛɛ kɛ développement ko kuma kun tɛ yen nɔ sécurité ko kuma de bɛ yen nɔ donc n'an ma bɛn an ka jamana tɛ se ka yiriwa. N'an ma bɛn an ka jamana tɛ se ka yiriwa ala ka bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ k'an ka jamana kolo suma n'an bɔra yen an ka seko ni dɔnko jabɔlaw a yirala k'a fɔ ko musaka dɔ kɔni kan ka d'u ma kan ka se miliyari 6 bɔɲɔngo ma nka miliyɔn 10 kɔni o taara ka di jabɔlaw ma yaasa u bɛ se ka dɛmɛ u ka jabɔ baara la cogoya mun na a ɲɛmaa ye Ibrahima Musa Kone ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn.
jamana n'a taabolo cogoya fɛ an ka musaka min kɔni fɔra an ɲɛna o ma d'an ma mais o m'anw bali an ka baara kɔni kɛ an bɛ se min na an b'o kɛ la dɔɔni an ye ko caman kɛ nin kɔnɔna na walasa a kana hali ni kasabi min ko fɔra n'o bɛ fɛ ka di anw ma n'o ye 6 miliyari ye n'o di kuma nana kɛ k'a sɔrɔ an yɛrɛ ma labɛn a bɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ y'an bolo an ye labɛnw daminɛ o de la i n'a fɔ manuel de procédure de gestion financière comptable et de sélection an y'o élaboré an ni sinɔnbɔlaw bɛnna o kan an y'o élaboré i n'a fɔ le document de développement de la production cinématographique cinéma ɲɛtaga fɛɛrɛw bɛna sɔrɔ an bolo cogoya min na o b'o o de kɔnɔ ensuite sinɔnbɔlaw minnu bɛ fɛ ka baara kɛ ni gɛlɛya dɔɔni b'u la ka u dɛmɛ ni kasabi damadamani ye walasa ka u fara u bɛ min sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛw la o ka fara o kan u ka se k'u ka baara kɛ a kana kɛ sinima ka jɔ i n'a fɔ fana an filɛ kɛnɛ min kan sisan anw nana ga min filɛ ne o dilen don a ma a dira ma fu ka d'a kan anw fana ye 1 million tan de di burukinakaw ka nin baara in na n'o ye fɛsipa ko baara ye u yɛrɛ taara Bamako ka an ye chèque géant signé k'a d'u ma ye donc a diyar'u ye o fana ko bon ni u bɛ nin yɔrɔ nin d'anw ma an fana kan wasa jira o la donc an b'o de kɛnɛ kan sisan OIF mɔgɔw mago b'an na hali Mali yɛrɛ kɔnɔ Canal Plus yɛrɛ mago b'an na bon yan yɛrɛ fana an bɛnna ni partenaire wɛrɛw ye i n'a fɔ fond tɔw Afrique fond tɔw minnu bɛ yan an n'u bɛna jɛ ka sigi ka kuma dɔ fɔ walasa an bɛ se k'an ka fond bila sira kan cogoya min na an bɛna o kuma kɛ o fana bɛ yen donc y'a dɔn kɔni nin kɛnɛ wasalen y'anw bolo. Ni tun bɛ talikɛ jabɔlaw ka ɲɛmaa la Birema Musa Kone a y'a fɔ cogo min na Ala ka nin kɛ ɲɛtaa ye an ka jamana kɔnɔ k'an ka jamana kolosuma n'an bɔra ye dugukolo ɲɔgɔn sama dɔ bɛ cakɛda dɔ ni maa dɔ cɛ n'o ye Amadi Bacili ye cakɛda in yɛrɛ tɔgɔ ye IMABU olu tɛ dɔwɛrɛ u bɛ dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin lujuratɔw ma u kɔni y'a jira ka k'olu ye dugukolo in san Segu de dugukolo in san kun tɛ dɔwɛrɛ u bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin lujuratɔw ma cogo min na a ko kɔni kɛra gɛlɛyaba ye u ni maa kofɔlen cɛ n'o ye Amadi Bacili ye a kɛra ɲɔgɔn sama ba de ye f'u taara ɲɔgɔn sɔrɔ fanga na yaasa ka priorité d'a ma jɛkulu ɲɛmaa Aji Bari an k'a lamɛn. Ani Amadi Bacili ka parcelle ko na Segu en 2009 gouverneur mun be na tɔgɔ ko Abuso o de décision ta ka parcelle do di IMABU ma jasa aka école créé Segu lujuratɔ denmisɛnnin minnu be mun ka lujura b'u ɲɛna u ka kalan ka se ka sabati a dira ma 2009 ale ye yɔrɔ kɔni di an ma mais yɔrɔ dira an ma yani an ka moyen sɔrɔ ka investissement k'a kan à notre grande surprise vers les années 2019 Amadi Bacili de nana ko yɔrɔ y'ale ta ye papier jɔnjɔn t'a bolo nka comme bɛɛ bɛ Amadi Bacili ni kako ni tribunal ko dɔn o secret ale kelen de b'o maîtriser Mali kɔnɔ yan mais nin ko in wulilen ɲinan yɛrɛ an wulila ka se Segu gouverneur ma k'a fɔ a ye vraiment Amadi Bacili bɛ ka mun kɛ jasa parce que an kun ye partenaire dɔ sɔrɔ mun pɛrɛlen ka jɔ n'o ye assemblée régionale de Segu ye mais Amadi Bacili je crois que a y'o kuma mɛn a girinna ka taa château dɔ sen yen k'a essayer ka baara dɔ kɛ ka clôture ninnu tenter donc an fana sera gouvernement ma k'a fɔ a ye a ka sabali nin dira lujuratɔw de ma jasa u ka kalan ka se ka sabati parce que a fɔra bɛɛ ka se ka kalan bɛɛ ni kalan ka kan donc a kɔni to an bolo an kumana fɛ gouverneur yɛrɛ y'a wele ani anw sigilen a ko non ko yɔrɔ y'ale ta ye papier yɔrɔ b'ale bolo depuis 87 tantôt a b'o fɔ tantôt a b'a fɔ 91 tantôt a b'a fɔ ko 97 donc a ma se ka papier daluluma foyi yira an kɔni na mun bɛ yɔrɔ k'a ta ye c'est que sur yɔrɔ in bɛ zone universitaire de kɔnɔ a bɛ ban ne la ko ka di particulier wɛrɛ ma donc ani kuma fɛn na an selen gouvernement an ye kuma ɲɛfɔ gouverneur sera ka kuma mun sɔrɔ k'a fɔ an ye dɔrɔn bon k'an ka temps di ale ma k'ale bɛ investissement kɛ jasa ale ka se k'a ɲɛdɔn k'a ta o de la fo sisan yɔrɔ in bɛ Amadi Bacili kɔni a kɔni bɛ yen a ka investissement dɔw kɛlen ma sɛbɛn tiɲɛ don a ye baaraw jɔ ka hali ni a kun ma baaraw jɔ fɔlɔ mankan cayalen parce que Segu a ye mɔgɔw wuli ka mankan ci ka grève ninnu fɛn bɛɛ kɛ je crois que a siranna o kɔ ɲɛ a ye yɔrɔ jɔ an kɔni bɛ weleweleda mun kɛ autorités k'an dɛmɛ jasa an ka parcelle ka to an bolo a dabɔra kalan mun kama u ka se ka sabati denmisɛnninw ka kalanyɔrɔ ka se ka jɔ denmisɛnninw ka se ka kalan parce que bɛɛ ni kalan kan donc u k'an dɛmɛ jasa an ka terrain ka se ka to an bolo an ka kalanyɔrɔ an ka se ka jɔ Segu denmisɛnninw ka se ka kalan kunfinya ka se ka kɛlɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Aji Bari la y'a fɔ cogo min na jamana setigiw jamana sengolaw k'a lajɛ kuma bɛɛ dugukolo ɲɔgɔn sama de bɛ yen nɔ wa i b'a sɔrɔ a tilan bɛɛ ye setigiw ye hali n'o y'a sɔrɔ i ye yɔrɔ san a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko ninnu tɛ ka ɲini dɔwɛrɛ la dɛ sigiyɔrɔ tɛ ka se ka lujuratɔw ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma k'u kalan u bɛ se ka bɔ u yɛrɛ la cogo min na ne hakilila nin hakilina ɲuman ye dɛ i kan ka se ka nin dɛmɛ de ni o taara kɛ ɲɔgɔn sama ye fo ka taa se fanga bonda ko ma Ala ka faamu ɲuman di an ka setigiw ma Ala k'an ka jamana kolosuma n'an bɔra ye Kati Saranfara la yen sigida maa dɔw kɔni y'a jira ko gɛlɛya caman b'olu dala bi dɛ ko maa dɔw kɔni bɛ ka taa olu ka so kɔrɔla tigɛ ni ka bɔgɔ labɔ fo so dɔw bɛ ka bin ka sababuya kɛ ni maa ninnu ka baara nɔ ye u kɔni ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma yaasa ni gɛlɛya jugu min b'olu dara olu y'u wa musakaninw tɔbɔtɔbɔ ka taa yɔrɔw san ko yɔrɔ de bɛ ka tigɛ ka so kɔrɔla tigɛ fo ka taa se so binni ma u ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma an ka sigidala maa dɔw lamɛn.
ne tɔgɔ Alhaji Mahamadu Dambele wale dɔ bɛ ka kanga quartier kɔnɔ kati sanfara la ya fuga wale an ta kɛbaga lɔ dugu ka bon an ta kɛbaga lɔ fatan fila tɛ se ka kula fara ɲɔgɔn ma dɛ n'aw ma fara an kan aw ka lutigiw bɔ lutigiya la dinga b'a kan ka sɛn ka mɔgɔw ka su bilen filɛ san saba ɲina an b'a kuma la an dɛsɛlen bɛ baara in man jɔ furasi minnu bɛ ɲɛfɛ dinga sira bɛɛ ma a bɛɛ jara olu ji de bɛ jigin ka dinga in kɔnɔ sisan fantan dun an tɛ se ka kula fara i ma dɛ Maimuna Giro an sigilen bɛ kati sanafara station ma yan nɔ denw b'anw kan bi o ye masintigi dɔw de nalen bɛ dɔw donnen bɛ dingɛ kɔnɔ u bɛ ka bɔgɔmugu bɔ u kɔni ye dingɛ sen u b'a fɔ ni ye yiri lili tigɛ ka bɔ a kɔrɔ a kɔni so nin bɛɛ bɛ danger la an dun n'a yan t'an bolo an bɛ taa sigi min an kɔni bɛ mun fɔ faamaw ka wuli u ka na teliya la ka na an sauver ka bɔ nin ko in na ni faamaw ma wuli ka jɔ a kasara a bɛ bonya kojugu. Ne tɔgɔ ye Salifu Danbele n ye agent militaire ye ne retraite la mais n sigilen bɛ Katifuga la yan mɔgɔ dɔw nana bi an ka yan nɔ u bɛ ka dingɛ sen an ka yɔrɔ la ka yɔrɔ bɛɛ firifiri an t'u bɔ yɔrɔ dɔn o ye sojɔnma bi ka parcelle dɔw détruire carrément u bɛɛ firila hali bi u bɛ ka continuer baara in fɛ comme an tɛ mankan fɛ an kɔni b'a ɲini mairie ani Katikmana cercle ani gouvernement fɛ n'u ma wuli ka jɔ en tout cas mɔgɔ bi bɛ nan to yan minnu kɔsɔn an t'u bɔ yɔrɔ dɔn u bɛ ka dingɛ sen ka kɛ hali bi mɔgɔ ka so bɛ ka bibi mɔgɔ ka ɲɛgɛn bɛ ka ka jigin dingɛ kɔnɔ hali bi u ma mɔlɛ k'a dabila u bɛ ka kɛ hali bi. Ne tɔgɔ Tɛnɛ Jabati nin terrain ko in gɛlɛya de bɛ ne kan ne tun bɛ ye baara daminɛ mais ɲɛ b'a la u ye dingɛ tigɛ daminɛ so minnu bɛ sanfɛ olu bɛ ka kari ka bin donc ne ka baara n y'a jɔ anw ye fantan de ye se t'an ye dabali t'an ye fantan mana baara daminɛ n'a kɛra nin kɛcogo la ta est ce que kɛcogo ɲuman don wa an kɔni bɛ min ni faamaw fɛ an b'u deli ala kama kira kama u kana kuma dingɛtigɛla ninnu fɛ se t'an ye dabali t'an ye an kuma n'u fɛ parce que anw ye musow de ye u tɛ muso ka kuma lamɛn ni cɛw ma bɔ ka fara an kan an tɛ se ne ka baara jɔlen filɛ so min filɛ nin ye a magoya de taara ka n'a jigin dingɛ kɔnɔ ɲɛgɛn n'a magoya so n'a kɛrɛ n'a magoya donc ni mɔgɔ tun bɛ so in kɔnɔ a don a tun tɛ kɛ kasaraba ye mais an dutira a la tile fila dɔrɔn mɔgɔ ma si a kɔnɔ don mɔgɔ ma si a kɔnɔ don min dɛ so jiginn'o don de ni mɔgɔ tun b'a kɔnɔ don a tun tɛ kɛ baara ye ninnu ye kafiriw de u mago tɛ ko la u ko wari de an dun tɛ wari nɔfɛ an bɛ ala kɔ kira kɔ an ka se ka sigi dɔrɔn k'an mako ɲɛnabɔ yanni an sa don cɛ bi dɔ sini don mɔgɔ si t'a dɔn u ka sabari u k'a to an ka se ka sigi daba an ye sunɔgɔ t'an ye. Ni tun bɛ tali kɛ Kati sanafara sigibaaw la u y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw ka kɔfilɛkɛ ninnu yaasa u bɛ se ka bila u ka sigiyɔrɔ la cogoya min na ala k'o sabati n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna na komi naaninan o tribunali olu kɔni ye musolaka dɔw kɔni minɛ u ye musolaka ninnu ye bɔlɔlɔ sanfɛla la ko u ka giniya wale de kɛ lamɛnbaaw ka hakɛ to k'u bɛ kafoɲɔgɔnya kɛ u y'a ye bɔlɔlɔ siraw fɛ sigida naaninan progrès u ye wulikajɔ ta ni ka se ka ninnu ma ninnu dɔ ni ka tɛgɛ kɛ a maa dɔw la yaasa ka priorité d'a ma an ka kiiri tigilama dɔ lamɛn mari k'u sisugu. Effectivement, an ye kibaruyaw sɔrɔ et puis an yɛrɛ y'a vidéo ye réseaux sociaux sanfɛla bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a fɔ ko muso minnu bɛ kafoɲɔgɔn ye u ka kumakanw de bɛ réseau sanfɛ bon an y'a lamɛn donc an yɛrɛ on s'est saisi de l'affaire an ye enquête dayɛlɛ an y'a confié an ka commissariat dɔ la donc interpellation kɛra bon an sera ka mɔgɔ saba minɛra la bon dɔw bɛ jamana kɔfɛ an tɛgɛ ma se k'olu sɔrɔ halisa mais enquête bɛ sen na hali bi ok mɔgɔ saba minnu minɛra kelen b'a la ale kun ka charge ma girin kosɛbɛ mais o kɔrɔ t'ale sen t'a la a nɔ dɔ b'a la mais ale ka charge ma girin kosɛbɛ fo ka se kaso ma bon maintenant an y'ale poursuivre le tenu tɔ fila ninnu olu bilara ka taa kaso la donc jugement prévoit pour le 19 janvier. Ɲangini bɛ se ka bɔ kalo wɔɔrɔ la ka taa san saba kaso la amani fɛnɛ b'a la ka bɔ 400,000 ka taa 1,000,000 na amani fɛnɛ bɛ se ka bin kan n'u nɔ yera la voilà parce que sariya la a bɛ fɔ u nɔba t'a la hali bi fɔlɔ tant que kiiri ma tigɛ k'a fɔ k'u yɛrɛ nɔ fɛngɛ la siga de kɛlen d'u la fɔlɔ hali bi. Mɔgɔ dɔrɔn nin t'an taabolo ye jamana bɛɛ n'a kɛcogoya nin t'an taabolo an ka sabali nin fɛn nin tɛ nafa foyi se ma a tɛ foyi yɛrɛ se jamana ma ni kasara tɛ nafa foyi tɛ na bɛɛ mun ɲini balimamusow fɛ ka sabali nafa foyi t'a la u bɛ ka nin mun kɛ denmisɛnnin wɛrɛ minnu b'a ye o la a bɛ k'olu kɔnɔ ninnu bɛ hɛrɛ min na bi nin baara in de bɛ k'u s'olu ma donc o b'olu fana inciter ka don a baara la tuguni donc ɲuman tɛ a tɛ foyi se jamana ma ni tiɲɛni tɛ donc an bɛɛ ka sabali ko dɔw bɛ yen minnu n'an taabolo tɛ bɛn an k'u ye mun to yen. Ni tun bɛ tali kɛ mari k'u sisugu la o y'a fɔ cogo min na ni waleya minnu n'a bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na ka wulikajɔ ta ka se ka ninnu minɛ nafa foyi tɛ nin na u ka se ka dankari ninnu ka walejugu ninnu na ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye l'hymne national challenge an ka jamana kɔnɔna na l'hymne national ka se ka kɛ bamanankan na ko n'i y'a mɛn ko an ka kan yɛrɛ ko y'a sɔrɔ an sera k'an ka kan ni ka se k'a labara Dr Numu Gindo ale kɔni nin hakilina in ta k'ale ka laɲini kɔni ye maliden 5,000,000 olu bɛɛ lajɛlen ka se ka l'hymne national challenge kɛ kanijɛ la n'o ye bamanankan ye yaasa k'a priorité d'a ma an ka Numu Gindo lamɛn. Saya kabisa malori farafina paso mali jonjo ibu horonya bere
Émission national challenge a bɛna kɛ cogo di ne bɛ n yɛrɛ dege Émission national la bamanankan na ou bien n b'a dege n yɛrɛ ka kan na donc n'i y'o kɛ komi sisan bɔlɔlɔ sira ka ca subahana téléphone b'an bolo o subahana téléphone ninnu na ni ne sera ka n dege a la ni ne sera ne b'a a da ni y'a da n b'a vidéo kɛ ou bien n b'a a vocal kɛ ni ne y'a vocal kɛ a vocal ban waati la n b'a fɔ n ko bon ne ye karisa ni karisa ni karisa nominé n bɛ mɔgɔ 10 sugandi o mɔgɔ 10 olu bɛ n'u ka baara kɛ k'a labɛn pour que u k'a labɛn olu bɛ weleli kɛ 76 61 06 0 de la n'u ye weleli k'u la ou bien n'u ye message ci k'a fɔ je participe dɔrɔn a bɛ kɛ sababu ye an bɛ gafew ci u ma a n'a vidéo ani vocal ci u ma donc u b'u yɛrɛ ladege a la donc mɔgɔ si man kan ka to a ko la mɔgɔ si man kan k'a fɔ ko parce que ne ma kalan donc ne tɛ se k'a kɛ ka d'a kan bɛɛ jeli dɔ b'a tigi bolo mun bɛ se i bɛ se mun ka dɔnkili dɔ da k'a da a daminɛ na fo ka taa laban donc an b'a ɲini bɛɛ de k'i sen don a la wa an b'a ɲini kunnafonidilaw fɛ aw k'an dɛmɛ nin ko in na parce que fasojɔya wale de don parce que ni an ma nin kɛ an bɛ ka taa taabolo mun na a ka ca ala fɛ n'an ma farati an bɛ bin ka tɛmɛ nin kan ala dun ka an kisi o ma donc Émission national challenge filɛ nin ye an bolo fɛn don fɛn mun n'an y'a don ba la a bɛ kɛ sababu ye k'an kɛ fasoden jɔlenw ye k'a kɛ an kɛ jamana kanunaw ye k'an kɛ maa cɛsirilenw ye k'an kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ mun bɛ wuli ka jɔ kɛ pour que k'u ka jamana bɔ bolo la donc Mali mago b'o la bi an ka laɲini ye ka maa 5 fo ka taa se maa 10 de sɔrɔ mun bɛ se ka Émission national da k'a da bamanankan gɛrɛgɛrɛ la ou bien k'a da a ka langue la. A y'a fɔ cogo min na ala ka nin hakilina sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye an ka ministre de la réconciliation n'o bɛ tali kɛ colonel major Ismaël Wagela ale ye munumunu salo dɔ kɛ ka taa Mopti ka taa dɛmɛɲɔgɔn dɔ kɛ maa dɔw ye o kɛnɛ k'a wuli ka jɔ kɛ ni ka taa bɔ maa dɔw la gɛlɛya ye maa minnu kɛ k'u sigiyɔrɔ bila n'o ye dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Timbo Ismaël Wagela a ye kuma min fɔ yen nɔ an k'a lamɛn. Premier ministre tɔgɔ la gouvernement bɛɛ tɔgɔ la ne bilala ka na ɲɛ da o kan a delila ka kɛ dɛ mais sen na n b'a kɛ tuguni k'a lajɛ n yɛrɛ ka ɲɛ da kan an bɛ se ka mun kɛ ɲɛ b'a la aw bɛ yan tiɲɛ na mɔgɔw bɛ k'u se k'aw ye mais a ma nɔgɔn hali bi caman bɛ yen u k'a dilan musow bɛ yan denmisɛnninw bɛ yan n'aw taga yɔrɔ la a ma nɔgɔn aw bolo n y'aw ka ci faamuya ci ye jumɛn ye aw ka laɲini ka sécurité bila aw bɔra yɔrɔ min na k'aw ka dugu lakana k'aw dɛmɛ k'aw ka dugu jɔ ka tila k'aw dɛmɛ ka segin ani tila k'aw dɛmɛ aw tun bɛ activité min na aw ka continuer la n y'a ci faamuya kosɛbɛ n b'a ɲɛfɔ président ye n b'a ɲɛfɔ tɔw ye an yɛrɛ bɛ ka baara k'o kan kosɛbɛ an b'an sen da an b'an jija ka avancer o ko la kosɛbɛ. Ni tun bɛ tali kɛ colonel major Ismaël Wagela a y'a fɔ cogo min na u ka se ka kɔfilɛ kɛ maa ninnu na u bɛ se ka segin ka t'u sigiyɔrɔ la cogo min na ala k'o sabati n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kana na Juracɛ Jakite mun bɛ bolo bi. Siriki an bɛ a daminɛ ba Maliba kɔnɔ yan nɔ kunu Faransi sɔrɔsiw ka état major y'a jira k'a fɔ ko banbagancikulu min bɛ wele ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans bakuruba fɔla n'an ko a ma ko GESIM ko ɲɛmaa min bɛ wele ko Nazer Al-Tergi ko Balkani sɔrɔsiw y'o faga samedi don octobre kalo tile 16 tɛmɛlen o kɔfɛ an bɛ taa Sudan kunu jeudi Sudan jamanaden ba caman tun bɔra ka nisɔngoya tagama dɔ kɛ Khartoum ni ka jira k'a fɔ ko sɔrɔsiw nɔfɛmɔgɔ minnu bɔra ka tagama ko fo Sudan premier ministre Abdallah Hamdok n'a ka gouvernement ka baara bila ko laɲini tɛ olu fɛ la ko ye ko fanga ye jamanadenw de ta ye ko ni olu ye min fɔ k'a bɛ to o de la k'olu jamanadenw de bɔra ka dan sigi Omar El Bashir ka san 30 fanga la o kɔfɛ an bɛ taa RD Congo ekɔliden ba caman bɔra ka nisɔngoya tagama dɔ kɛ kunu ni k'a jira k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka kalan de kɛ ko ka fɛɛrɛ ɲini ekɔlimɛtiriw ka grève la walasa olu bɛ se ka kalan kɛ cogo min na ni tagama in senfɛ u taara kɛ ka Kinshasa parlement fa ekɔliden teni b'u la u b'a la k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka kalan de kɛ an bɛ laban ka taa Nigeria Turki président Recep Tayyip Erdogan mercredi don a tun taara tagama la Nigeriakaw fɛ yen nɔ ani Nigeria président kumana sɔrɔ ani yiriwa nacogo kan kuranko usine ko ani banbaganciw kɛlɛcogo kan Recep Tayyip tun ye tagama min daminɛ farafina tilebiyan fan fɛ o kuncɛra Nigeriakaw fɛ yen nɔ karamɔgɔ Siriki nin bɛ dan sigi kɔkan kunnafoni na. Juracɛ Jakite y'a fɔ cogo min na ala ka bɛn ni basigi nati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ka bɛɛ lajɛlen kolo suma